Aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila wa kunnafoniya kɛnɛw kan foli ani tanu b'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye araba ye février kalo tile 18 san 2026 aw ka ko ka kibaru ni wagati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu daw kulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ Sibiri tɛmɛnen février kalo tile 14 san 2026 préfet maaw ka kɔrɔfɔla ko Chine jamana ɲɛmaa Xi Jinping k'a y'a yira k'a fɔ k'a bɛna ka droit de douane yɛrɛ bin ka bɔ Afrique jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kan ko fɔ k'a bɔ Eswatini jamana yɛrɛ la ko k'a ta sisan yɛrɛ la Pékin ni o ye Chine jamana faaba yɛrɛ k'olu yɛrɛ bɛ n'u ka droit de douane yɛrɛ bin ka bɔ Afrique jamana 53 yɛrɛ kan wale min b'a yira k'a fɔ ko jamana ninnu yɛrɛ bɛ se ka u ka minɛnw yɛrɛ feere Chine jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma taxe yɛrɛ sara Chine y'a yira k'a fɔ ko ale ka droit de douane binni yɛrɛ ka bɔ Afrique jamanaw yɛrɛ kan ko bɛ kɛ sababu yɛrɛ walasa Afrique jamanaw yɛrɛ ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ani ka yɛlɛmaba yɛrɛ fana don u ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na Chine jamana ɲɛmaa ale bɛ bɔ ni ka kan ni laseli yɛrɛ kɛ wagati min yɛrɛ la ko y'a sɔrɔ Afrique jamana ɲɛmaabaw yɛrɛ olu bɛ ɲɔgɔn dɔ yɛrɛ la Addis Abeba jamana kɔnɔ Union africaine maaw yɛrɛ ka sommet annuel yɛrɛ la Chine ale ni décision ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ta ka da kan Chine ale bɛ fɛ ka kɛ partenaire ɲumanba yɛrɛ de Afrique jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na wa a bɛna kɛ sababu yɛrɛ walasa Chine ale ka se k'a yɛrɛ dɛmɛ cogo min yɛrɛ la a bɛ se k'a ka présidence économique yɛrɛ sinsin kosɛbɛ farafinna jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na Xi Jinping ye nin décision ba yɛrɛ ta ka Eswatini jamana yɛrɛ bɔ a la ka d'a kan a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ Eswatini jamana yɛrɛ ko jɛɲɔgɔn yɛrɛ bɛ olu ni Taiwan jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni dun y'a ta k'a lajɛ Chine yɛrɛ bɛ Taiwan yɛrɛ jate a ka jamana dɔ yɛrɛ ye wa Chine bɛ fɛ Taiwan ka segin ka kɛ ale ka jamana yɛrɛ dɔ ye Taiwan ni Eswatini jamana ka o jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kosɔn Chine y'a yira k'a fɔ ko ale ka droit de douane yɛrɛ tɛna bin ka bɔ Eswatini jamana yɛrɛ kan sani Xi Jinping ale ka décision ba yɛrɛ ta o y'a sɔrɔ san tɛmɛnen yɛrɛ la Xi Jinping yɛrɛ kun ye laseli dɔw yɛrɛ kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko a y'a ka droit de douane yɛrɛ bin ka bɔ farafinna jamana dɔw yɛrɛ kan ni o farafinna jamana ninnu yɛrɛ bɛ taa jamana 33 bɔ ɲɔgɔn yɛrɛ la o bɛ kɛ wagati min yɛrɛ la o y'a sɔrɔ États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ale yɛrɛ kun ye camanba yɛrɛ de fara a ka droit de douane yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jamana minnu yɛrɛ bɛ ka minɛnw yɛrɛ bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na k'a sababu yɛrɛ kɛ États-Unis ka o taxe ninnu yɛrɛ sɔngɔ cayali ko yɛrɛ Afrique jamana caman yɛrɛ ye ɲɛsin Chine jamana yɛrɛ ma ni k'u ka feere ni sanni ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ yen nɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Xi Jinping ni ale ye Chine jamana ɲɛmaa ale bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ min na a y'a yira k'a fɔ ko ale ka droit de douane yɛrɛ kɔni ko bɛna bin ka bɔ Afrique jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka fɔ k'a dan bɔ Eswatini jamana yɛrɛ la wale min b'a yira k'a fɔ ko Afrique jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ bɛ taa n'u ka produit yɛrɛ Chine jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛ se ka taga n'a ye k'a sɔrɔ u ma taxe yɛrɛ sara tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 Allemagne jamana diplomate dɔ yɛrɛ bɔra ni ka déclaration dɔ yɛrɛ kɛ déclaration min yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ Faransi jamana yɛrɛ jalaki k'a yira k'a fɔ ko Faransi jamana yɛrɛ tɛ ka effort caman yɛrɛ kɛ walasa a bɛ se k'a ka dépense militaire yɛrɛ fanga bonya kosɛbɛ wa fana ko Faransi yɛrɛ fana tɛ ka seko yɛrɛ kɛ walasa fɛn min yɛrɛ Europe jamana yɛrɛ ye olu yɛrɛ bɛ se ka u yɛrɛ lafasa k'a sɔrɔ maa si yɛrɛ de ma fara u kan Allemagne bɛ fɛ k'a yira de ko Faransi jamana yɛrɛ tɛ ka a seko fosi yɛrɛ de kɛ walasa Europe yɛrɛ bɛ se ka fangaba yɛrɛ sɔrɔ ani a yɛrɛ ka se ka yɛrɛ lafasa k'a sɔrɔ maa si yɛrɛ de m'a dɛmɛ a ka lafasaliw yɛrɛ la Johan Wadeful ale ka kɔrɔfɔla ni ale yɛrɛ Allemagne jamana ministre yɛrɛ dɔ ye ale yɛrɛ k'a fɔ ko kuma bɛɛ ko Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron k'ale bɛ bɔ ni k'a yira k'a fɔ ko Europe jamanaw yɛrɛ kan ka u yɛrɛ lafasa k'a sɔrɔ maa si yɛrɛ ma fara u kan ko kuma caman k'a b'o kuma yɛrɛ fɔ ko kuma fɔlen yɛrɛ ka ɲi ko nka ko Emmanuel Macron yɛrɛ kan ka agir nin ko in yɛrɛ la a ka jamana kɔnɔna na ko kuma bɛɛ k'a kana bɔ dɔrɔn ni ka déclaration yɛrɛ kɛ k'a fɔ ko Europe jamanaw yɛrɛ kan ka i défend dɔrɔn ko nka k'a ka wale dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛna k'a bɛ ka kuma min yɛrɛ kɔni fɔ k'a bɛ ka o wale yɛrɛ fana kɛ k'ale yɛrɛ bolo ko Faransi yɛrɛ kɔni tɛ ka effort fosi yɛrɛ kɛ walasa fɛn min yɛrɛ Europe jamanaw yɛrɛ olu bɛ se ka fangaba yɛrɛ sɔrɔ ka sababu yɛrɛ kɛ Donald Trump ale ka menace yɛrɛ a bɛ ka minnu yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin Europe jamana dɔw yɛrɛ ma o ko hukumu yɛrɛ la min yɛrɛ OTAN ye olu yɛrɛ y'a laɲini Europe jamanaw yɛrɛ fɛ ko Europe jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ka u ka PIB yɛrɛ lajɛ ni ka 100 sara la 5 yɛrɛ ta u ka PIB yɛrɛ la ni ka o don u ka jamana fintigilakaw ka dépenses yɛrɛ la ko sani san 2035 yɛrɛ cɛ Allemagne y'a yira k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ tɛ ka dépenses caman yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin a ka jamana fintigilakaw yɛrɛ ma wa Allemagne ministre yɛrɛ ye ladilikan yɛrɛ fɔ ni ka ɲɛsin Faransi jamana yɛrɛ ma k'a bɛ dépenses caman minnu yɛrɛ kɛ dépenses minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin maaw yɛrɛ ma walima ka prestation dɔw yɛrɛ kɛ maaw ye k'a ka camanba yɛrɛ bɔ o dépenses yɛrɛ la walasa a bɛ se ka o wari ninnu yɛrɛ ta ni ka o don u ka jamana fintigilakaw ka dépenses yɛrɛ la wa tilara tuguni ni ka Faransi jamana ka kuma dɔ yɛrɛ fana rejeté min na Emmanuel Macron yɛrɛ y'a laɲini Europe jamanaw yɛrɛ fɛ k'u ka fara ɲɔgɔn kan ni ka juru dɔ yɛrɛ ta walasa u bɛ se ka projet ba dɔw yɛrɛ financer kɔfɛ
o jamana nunu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka wari dɔ yɛrɛ bɔ u bɛ se ka o juru yɛrɛ sara cogo min na. Allemagne jamana minisiri ale ni Friedrich Merz olu yɛrɛ ma sɔn Faransi jamana ka o laɲiniw yɛrɛ ma. U y'a yira k'a fɔ ko jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kan ka i ka wari yɛrɛ mara walasa i yɛrɛ ka se k'i ka jamana finitigilakaw yɛrɛ dɛmɛ. U y'a yira Faransi jamana yɛrɛ la ko OTAN jamana yɛrɛ ye kɛmɛ sara la 5 min yɛrɛ laɲiniw fɛ k'u k'o mara walasa u bɛ se ka don u ka jamana finitigilakaw yɛrɛ la k'o laɲinina jamana bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛ ko nka k'a ma fɔ ko maa si yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka o dépense yɛrɛ kɛ wa k'a man kan fana k'u k'a fɔ k'u ka wari fara ɲɔgɔn kan walasa ka projet ba dɔ yɛrɛ fana sigi sen kan. U yɛrɛ kɔni ye ladilikan yɛrɛ de fɔ Faransi jamana yɛrɛ ko Faransi jamana yɛrɛ ka camanba yɛrɛ bɔ a ka dépense dɔw yɛrɛ la dépense minnu yɛrɛ la a bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maa dɔw yɛrɛ ma walima a bɛ dépense minnu yɛrɛ kɛ prestation yɛrɛ la k'a ka caman yɛrɛ b'o la walasa a bɛ se k'a ka jamana finitigilakaw yɛrɛ dɛmɛ ni o wari ninnu yɛrɛ ye. An bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi min ye Burkina Faso jamana finitigilakaw yɛrɛ olu bɛ k'u se k'u n'u don k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ Bamacɔle maaw kɛlɛli yɛrɛ la. U ko hukumu yɛrɛ de la Burkina Faso jamana finitigilakaw olu ka kuma lasela ale bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ kari tɛmɛnen su février kalo tile 15 san 2026 u ka jamana telesoba dɔ yɛrɛ la. Lieutenant colonel Aziz Ouédraogo ale ka laseli yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Bamacɔle maa dɔw yɛrɛ taara attaque kɛ u ka jamana dugu dɔ yɛrɛ la ni o bɛ wele ko Titaw. Bamacɔle maaw yɛrɛ ka o attaque ninnu jaabi yɛrɛ la ko min yɛrɛ u ka jamana finitigilakaw yɛrɛ k'olu wulila ni ka opération militaire ba dɔw yɛrɛ kɛ opération militaire min yɛrɛ kɔni kɛra sababu yɛrɛ u ka se ka dankari Bamacɔle maa caman yɛrɛ nin na. Aziz Ouédraogo yɛrɛ ka kɔrɔfɔla ko février kalo tile 14 san 2026 ko Bamacɔle maaw yɛrɛ taara attaque caman dɔ yɛrɛ kɛ Titaw dugu yɛrɛ kɔnɔna na. Burkina Faso autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko ni attaque ninnu bɛɛ lajɛlen sababu yɛrɛ bɔra Bamacɔle maa dɔw yɛrɛ de la. U ka attaque ninnu yɛrɛ kɔfɛ min yɛrɛ u ka jamana finitigilakaw yɛrɛ ye k'olu yɛrɛ ye opération militaire dɔ yɛrɛ kɛ o dugu yɛrɛ la walasa u bɛ se ka o dugu yɛrɛ lakana cogo min yɛrɛ la ani u ka jamana nord yanfan n'a sahel yanfan région dɔw yɛrɛ fana u ye ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de lakana u nɔfɛ. Aziz Ouédraogo yɛrɛ ka kɔrɔfɔ yɛrɛ la ko maaw yɛrɛ ye ja caman yɛrɛ ja minnu yɛrɛ la Bamacɔle maa caman yɛrɛ de bɔnɛna u ni na wale maa yira k'a fɔ k'u ka jamana finitigilakaw yɛrɛ ye ni opération yɛrɛ kɛ ni sɛbɛ yɛrɛ de ye kosɛbɛ wa ka kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko Bamacɔle maa dɔw yɛrɛ taara ville yanfan yɛrɛ la ni ka taa tasuma yɛrɛ minɛ o sugu ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ fana opération ba dɔ yɛrɛ kɛ ko nka ko k'a sababu yɛrɛ kɛ Burkina Faso jamana finitigilakaw olu ka cɛsiri hali n'u ka teliya kojugu yɛrɛ k'u sera ka o Bamacɔle maa ninnu yɛrɛ gɛn u ye dɔw yɛrɛ faga ko minnu yɛrɛ fana bolila o sen fɛ u sera ka u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ fana bila ka taa olu nɔfɛ wale min yɛrɛ fana kɛra sababu yɛrɛ ni ka olu yɛrɛ fana bɔnɛ u ni na. Burkina Faso jamana finitigilakaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ opération minnu yɛrɛ kɛ terrain kan k'u ye yɛlɛmaba yɛrɛ de u ka kɛlɛkɛcogo yɛrɛ la u ka jamana finitigilaka minnu yɛrɛ fana tun bɛ to walasa ka yɔrɔw lakana k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ déplacer walasa u bɛ se ka taa Bamacɔle maaw yɛrɛ ɲini kungofiw yɛrɛ kɔnɔ ni ka dankari u ka menaces yɛrɛ la k'ali n'a sɔrɔ u bɛ t'u dugu zone dɔw yɛrɛ kɔnɔna ni o zone ninnu yɛrɛ sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ k'u yɛrɛ bɛ tugu u kɔ ni ka to o zone ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la. Wa u y'a yira k'a fɔ ko Bamacɔle maa ninnu yɛrɛ fana bɛ ka baara yɛrɛ kɛ ni drone yɛrɛ de ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Burkina Faso autorité maaw y'a yira k'a fɔ k'u ye opération minnu yɛrɛ kɛ février kalo yɛrɛ la ko opération ninnu yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni ka Bamacɔle maa caman yɛrɛ bɔnɛ u ni na fɛn min yɛrɛ u ka kɛlɛkɛminɛn dɔw yɛrɛ k'olu caman yɛrɛ fana tiɲɛna u ka jamana finitigilakaw fɛ u ka base minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ n'u bɛ t'u dogo o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la k'u ye olu fana caman yɛrɛ tiɲɛ. Burkina Faso armée maaw y'a yira k'u ka opération ninnu yɛrɛ fana senfɛ k'u sera ka u tɛgɛ da kɛlɛkɛminɛnba dɔ yɛrɛ fana kan minnu tun bɛ Bamacɔle maa ninnu yɛrɛ bolo. Nin wale ninnu yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana finitigilakaw k'olu cɛsirilenba yɛrɛ de don Bamacɔle maaw yɛrɛ ka menace ko yɛrɛ la u ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la an bɛ dugawu yɛrɛ de kɛ Ala ka lakanaba yɛrɛ sabati an ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Mark Epstein ni ale yɛrɛ ye Jeffrey Epstein balimakɛ yɛrɛ ye. Jeffrey Epstein ale yɛrɛ lakodɔnlen don kosɛbɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan ale kun ka baara yɛrɛ de wale jugu yɛrɛ de États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na ale balimakɛ Mark Epstein ale yɛrɛ bɔra ni ka laseli dɔ yɛrɛ kɛ tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 16 san 2026 min na a bɛ ka États-Unis jamana gouvernement maaw yɛrɛ accusé ka d'a kan ko États-Unis jamana autorité maaw y'a yira k'a fɔ ko ale balimakɛ yɛrɛ de ye a yɛrɛ faga ka to kaso yɛrɛ kɔnɔna na o to kalo tile 10 san 2019. Mark Epstein y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ ka nin kuma yɛrɛ fɔ ko a mɛnna k'a fɔ ko ale balimakɛ yɛrɛ ma yɛrɛ faga ko nka ko maa dɔw yɛrɛ de y'a faga ka to New York kaso yɛrɛ kɔnɔna na ko maa si kun tɛ k'ale ka kuma
ninnu yɛrɛ kɛ tiɲɛ ko nka ko Zeyina ko preuve yɛrɛ de bɛ ale bolo o ko in yɛrɛ la. Hakilina jiginna autopsie maaw ka rapport yɛrɛ kɔnɔna na a yirara k'a fɔ ko Jeffrey Epstein yɛrɛ de ye a yɛrɛ faga ka to New York kaso yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan ko procès dɔ yɛrɛ de kun kan ka kɛ Jeffrey Epstein yɛrɛ kan wale min yɛrɛ kɛra sababu ye ni a ye a yɛrɛ faga sabula ko ni procès yɛrɛ kɔni kun kɛra ko min yɛrɛ Jeffrey Epstein yɛrɛ ka kun b'a si kaso yɛrɛ de kɛ. Mark Epstein y'a yira k'a fɔ ko autopsie maaw yɛrɛ ka o kuma ninnu si tɛ tiɲɛ sabula ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ de sɔrɔla minnu ye ale kɔrɔkɛ yɛrɛ faga ka to kaso yɛrɛ kɔnɔna na ka d'a kan ko secret caman yɛrɛ de kun bɛ ale kɔrɔkɛ yɛrɛ bolo ka d'a kan k'u ka jamana maaba dɔw yɛrɛ ka secret yɛrɛ de kun bɛ ale kɔrɔkɛ yɛrɛ bolo k'o de kɛra sababu yɛrɛ n'u y'a faga. Mark Epstein ale ka kɔrɔfɔ yɛrɛ la a y'a yira k'a fɔ ko sani san 2016 election yɛrɛ cɛ min kɛra États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na Hillary Clinton ale ni Donald Trump yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko wagati yɛrɛ la ko ale kɔrɔkɛ yɛrɛ bɔra ni ka kuma dɔw yɛrɛ fɔ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ ka kuma min yɛrɛ kɔnɔna na ni Jeffrey Epstein yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛ min dɔn ni maa fila ninnu yɛrɛ ka ko ni jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔra o kalama k'u b'a fɔ k'u ka élection ko bɛɛ lajɛlen dabila. Mark Epstein ale yɛrɛ bɛ ka États-Unis jamana ministère de la justice maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ accusé k'a yira k'a fɔ k'u ye walejuguba dɔ yɛrɛ dogo wale min yɛrɛ bɛ tali kɛ ale ye balimakɛ yɛrɛ fagaliko yɛrɛ kan sabula k'u ka justice maaw yɛrɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ dogo walasa tiɲɛ yɛrɛ de ka na bɔ ko in kalama. A yira k'a fɔ ko wagati yɛrɛ la k'u ye enquête minnu yɛrɛ kɛ ko enquête yɛrɛ kɔnɔna na ko fɛn caman yɛrɛ de b'a kɔnɔna na ko nka ko enquête ninnu si tɛ enquête jɛlen yɛrɛ ye. Mark Epstein y'a yira k'a fɔ ko wagati min yɛrɛ la u y'a yira k'a fɔ ko ale kɔrɔkɛ yɛrɛ sara ko ale tun bɛ taa a balimakɛ yɛrɛ lajɛ wagati min yɛrɛ la ko ale ni docteur fila yɛrɛ de taara docteur minnu yɛrɛ bɛ camanba yɛrɛ de don suko yɛrɛ la ko docteur fila ninnu yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la k'olu y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ tɛ se k'a fɔ ko Jeffrey Epstein yɛrɛ de ye a yɛrɛ faga ka d'a kan k'olu yɛrɛ ɲɛ bɛ blessure minnu yɛrɛ la Jeffrey Epstein fari yɛrɛ la k'olu yɛrɛ kɔni t'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ de y'a yɛrɛ faga ko nka ko maa dɔ yɛrɛ de y'a faga. Mark Epstein y'a yira k'a fɔ k'u kun kan ka examen caman yɛrɛ de kɛ ale kɔrɔkɛ su yɛrɛ kan ka d'a kan k'u ye min yɛrɛ kɔni kɛ k'ale yɛrɛ ma wasa ni o ko ye ko nka ale yɛrɛ bɛ na autopsie kura dɔ yɛrɛ organiser walasa u k'a dɔn fɛn min yɛrɛ kɛra sababu yɛrɛ ni k'ale kɔrɔkɛ faga sabula u ye min yɛrɛ fɔ k'a fɔ ko ale kɔrɔkɛ yɛrɛ de y'a yɛrɛ faga kaso yɛrɛ kɔnɔna na k'ale ma da o la wa a y'a yira k'a fɔ ko enquête dɔw yɛrɛ fana kɛra ale kɔrɔkɛ su yɛrɛ kan o enquête ninnu yɛrɛ kɔnɔna na a yirara k'a fɔ ko Jeffrey Epstein fagalari ko nka k'a yɛrɛ ma yɛrɛ faga fewu ko o enquête ninnu yɛrɛ jaabi bɛna cari kalo kura nata yɛrɛ la. Michelle Baden ni ale yɛrɛ docteur ba yɛrɛ de États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko ale yɛrɛ fana kun bɛ yen nɔ autopsie kɛ wagati yɛrɛ la ale yɛrɛ fana y'a confirmer k'a yira k'a fɔ ko a fagara de ko nka k'a ma yɛrɛ faga wa fana ko wagati min yɛrɛ fana la ko a b'a yɛrɛ faga k'olu taara kaso la walasa u bɛ se ka taa caméra de surveillance ninnu lajɛ n'a sɔrɔ ni tiɲɛ yɛrɛ la ni ale kɔrɔkɛ y'a yɛrɛ faga ko nka ko caméra de surveillance ninnu yɛrɛ ja minnu yɛrɛ de ko ja ninnu yɛrɛ kuma dafa ko yɛrɛ de bɛɛ lajɛlen kosɔn ale y'a yira k'a fɔ ko ni ko in yɛrɛ tɛ ko jɛlen ye ko wa fana k'ale kɔrɔkɛ m'a yɛrɛ faga. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Mark Epstein yɛrɛ ni ale yɛrɛ Jeffrey Epstein balimakɛ yɛrɛ ale yɛrɛ bɔra k'a yira k'a fɔ k'u ye autopsie min kɛ ale kɔrɔkɛ yɛrɛ kan ko jaabi minnu yɛrɛ sɔrɔla o ko ninnu yɛrɛ la ko jaabi ninnu si tɛ tiɲɛ ka d'a kan autopsie ninnu yɛrɛ kɔfɛ a yirara k'a fɔ ko Jeffrey Epstein yɛrɛ de ye a yɛrɛ faga kaso yɛrɛ kɔnɔna na ko nka k'ale ni maa dɔw yɛrɛ kɔni taara ni ka taa enquête wɛrɛw yɛrɛ kɛ ka autopsie kuraw yɛrɛ kɛ ko autopsie yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Jeffrey Epstein yɛrɛ ma yɛrɛ faga ko nka ko maa dɔ yɛrɛ de y'a faga wa Mark Epstein yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɛlen ka taa kaso yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taa caméra de surveillance jaw yɛrɛ ta ni ka olu yɛrɛ lajɛ k'olu ma ja dafalen yɛrɛ fana sɔrɔ olu yɛrɛ la wale min yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko dɔ yɛrɛ bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana élection dɔw yɛrɛ senfɛ ko ale kɔrɔkɛ yɛrɛ bɔra ni ka laseli dɔw yɛrɛ kɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kan min na y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana maaba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'olu ka secret bɛɛ lajɛlen yɛrɛ b'a bolo wa fana y'a yira k'a fɔ ko maa fila minnu yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'ale bɛ min dɔn olu ka ko yɛrɛ la ko ni maa tɔw yɛrɛ bɔra o kalama k'u b'a fɔ k'u ka élection ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ dabila ko b'a yira k'a fɔ ko ale kɔrɔkɛ yɛrɛ tun bɛ fɛn ba dɔ yɛrɛ de don u ka jamana ɲɛmaa Donald Trump ale ka ko fo ka taa se u ka jamana maaba dɔw yɛrɛ kan ko de kɛra sababu yɛrɛ n'u ye ale kɔrɔkɛ yɛrɛ faga kaso yɛrɛ kɔnɔna na ne ye nkalon yɛrɛ ta ni k'a da la k'a fɔ ko a yɛrɛ de y'a yɛrɛ faga ko nka ko kalo nata yɛrɛ la k'olu yɛrɛ autopsie min yɛrɛ kɔni kɛ ko jaabiw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi kɔkan kibaru kan m'an kanubaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.